Biye janvier kalo klitai san baflani muga ani fla amunu ban fle sanga na ka wakati anga bololo kanala madi kona yan kata se maliko kana ma ambe au bela jedin fo aka wakati o chugala abisi ga kuna foni mi makona maliko na foni.net ali jabaraninga niyo watu sili ayo bisimila. Kuna fundamnela bi ina fo be ba kalama tugumina ka fo CEDEAO ma ulu koni sigili kerenkerene ke kunu janvier kalo kile kononton samba flani muga ani fla sigini kerenkerene mi yerla sa ni awulo la fena no dodi ka uka duguma siraw fokata se sanfɛ siraw ma ko datugo anga jamana ola uni a nyogona chama ka sababu yake ko anga chama chefanga jamana marabaka kulu koni maseka kalafili ninka o baraw labe ka be février kalo kile muga ani wolonvla na tayma samba flani muga ani fla duguma siraw ni sanfɛ siraw ulu datugule anga jamana la saw katun ka anga jamana ninka a sonsori waliyerema o ta fanfela la ka klatugo ninka yira ka fo ko be se ka fenkele mi yamaria anga jamana o de fura koni o be do fo ka taga se balo kun folo ulu fana ma nganga jamana nyama no ye colonel Assimi Goita ye ale fana ye seben fura ninka o bo ka yira ka fo ko CEDEAO ma uyeni walia mike ko ulube a walia ninka ako ka sababu yake anga jamana be walia minka ni wakati na ni te CEDEAO ma ka ni nyangini takunye ka anga jamana ninka asere. Ni wakati na coronavirus bana ale yeta be ka caya kosobe anga jamana o konna la ayira la ka fo kene ya tigila maufe ko décembre kalo klipi saba ni kelen temeni fo kana se janvier kalo kli woro temeni masamba flani muga ani fla coronavirus ale yira ma ba fla ani keme konoton ani bisaba di la kli wolonvla o corona la o wakati kelen fana na sa ma keme duru ni ma biduru ulu kon ladalendo laptani sola ka sababu yake coronavirus bana ma bisaba bonyango ulu kon ka bana o sabagoro ka jugu mata ani fla ulu kon ni tora ala ni kuna fune bora kena tigila mau ulu yorola ka yira ka fo ko anga laje ni nga seka coronavirus ka ale bana ni ka ado bala anga seka dan fara oni ka odo ani nyongo chenno latugulu ango o wajibia ayereka anga metrikele bonyango ni ka odo ani nyongo cheka sabu yake coronavirus bana alebe amata folo. Amita ansongo natara ansongo amita julabugu sogofere sodobe no tasuma kwani o dona alela alamusa o shufela la kera sune ya kanya fla o wakati ayira la ka fo ma kon ma bone anina ni sogoso o jenina nga bolamina chama ulu kwani jenina o doye bulma fensi fla ne moto ye o jenna kata se uka kansumalo mano o ye boisson ulu kwani chama o jenna amusaka yere kwani bitijo fo sefa wari million fla odela ni kuna fune yere kwani bora sugutigi mi nale ka yoro yere jenna ale di yorola. Kuna fondila uka somi mbeno ale nyamani oye banjugu danti ale sebenfura ninka obo sebenfura mi na ya yira ka fo ko akoni bora kalama ka fo CEDEAO ma we nyangili mita ninka anga jamana ka osegere ale ba blamina kono no de ngani ajugu ya mina fokata se jugu ya oma odela ayala nyini kuna fondila ofe ko bela jilenka ijo rola kuna fondi nyuma otafa fela fe beka ke faso de nyuma ika kuna fondi o konnala ka klaka ala nyini anga chamache fanga jamana marabako fe ukasika wala sugubeke wala sa kasika kuna fundila ukasika ulakana ka uto ukabara o konnala. Ambita kokankibarula nantara kokankibarula ambita Guinée Conakry ka uka jamana o konnala juma temene Conakry ka fe fukata se kinja ka uma ulu kwani coronavirus bolochi baraw ninka udamne demisona munu shibeti jo santan flakata se santa ani wolonvla oma abaraw bnato se na fo janvier kalo kile muga ani kelisamba flani muga ani fla kenya tigilamo ulu kwani menata kalanso konnala ninga ta demison ulu bolochi la nyini yere femi sa ore kasika coronavirus bana ninga sika chama bo alela kemesara bi wolonvla ani duru ka o nyongiri ka bo ala demsen kunda jani février kalo ale labanchi. Coronavirus suguya kura meni ale bolno na wele ko Omicron ayira la ka fo ko ni wakati na abe jamana keme ani muga ani shegi o de konnala o ba yira ka fo ko Omicron ale ko ni be ka jien o la munumunu.
Ambe kuna funda tuguni dolanci Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 ale ta ko bisabani sabana o condamné na kunu janvier kalo kile kononton san ba fla ni muga ani fla abaraw yere koni dayelela ni Cameroun mi yere ni ale ni dolanci yere labembay ulu koni ngara da Burkina Faso la ni fla ani kele uga dolanci kun flana yere la sa o kera Ethiopie ale ni Cap Vert ni nyonche mi ni ale labana kanangolo ani kele femi anga dolanci law yere sa no yanga samata sego ye ulu koni bena dolanci araba nataina ni mamunu mena karni ona sa o de Tunisie ale jamana yami do ke ala ka sebaya di anga dolanci lawma Mali kuna foni jabaran na jabaw kuna fon damaram tumbi ambulo korabi ni gada o kelengla bela jelon kuluka o de tuini hatila aye family soro anga bi kuna fonuna nala ma anga jona me nyokon soro no shini inshallah kuna fonu kura ulu keneka yana anga kambe da nyokon sa ama nyini malien den kelengla bela jelen fe ni wakati am bela jelen ka je ni ka ambulo di nyokoma ka sa wiya ke Mali e jamana ye on etado mo shitate anga jamana ni on yerete ma shitina jamana inglan ka teme malien den ulu yereka jamana yere flane no ye ba malbay na chena a chena ondi na nyana amunu ba kono anyana ondi alsa anga je anga tgadi nyogoma anga jamana ala ka basigi ala ko lana kono jamana herebe fe na anya nyini masara manife ala ka okunshi ama maoma be no nete jamana nga herefe anya nyini masara manife ala ka ikumbo anga jamana oka au kambe je watiwere